الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم الخير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين Flani biye jumae la horoma dondo biye jumae juma gwanzande ani juma chama bala o tekelinyi sabula minye sungolo a juma laba ni mafli o bisonga ke biye lani amba nyina Allah ta'ala fe masa sangoro tale masa mi nale de biye fe be kalama fe bela jile bi fara masa Allah ta'ala la ala ko akwa anga shun anga sali ay sungolo inda ma anga se ka ko kaje kan jurumu yafa amba nyina Allah ta'ala fe bi juma do en la horma barka kama sungolo minna ya dama nye shum minunge anye sali minunge ya rabbi alaka kambulu jurmu ya fa ya rabbi alaka nga nyenye alaka nga laharani anya nyina Allah ta'ala fe masa Allah ta'ala minye gardiga sanimai uba ala bulu kolite mingo fe minye kenai banate mingo fe be subhanahu wa ta'ala bulu anye dugo minunge ananye lanyine minge sungolo la alaka mina anambade alislam be bela jilenye minyanga jamanai anye shu minunge kasali minunge anya nyina Allah ta'ala kanga jamana barka kanga jamana sinzi gyelaba balawu ani gelya minun dalembe kanga jamana segare alaka dua anache minye bamanjiyai minye ikado aywa gelai minye kanga jamana ka buruja kanga jamana jafa anya nyina Allah ta'ala fe akeba ala ku malu aku malu gyena aku malu lahara ala ku kaka ala kama aku ke Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ako ke magani madine barka kama ako ke kurishu barka kama ako ke qur'ani lazim barka kama amma nyina Allah ta'ala fe sungolum bay la horma barka kama ala kananga jamana kungo ala kananga jamana gelya ala kananga jamana fundeni ya rabbi anga jamana don anga ke nyove ya rabbi ya fa o ye Allah ta'ala ta anga ya fa nyoma min nyesini nyesige ka jako baraka nyove jamana fama minumbe ala ka sirakile ne jurula ala ka yele menu nye dibila ushe kanatu ka hakili nyuma ne hakili sabatile duma ubse ka dabali ni fere tiga chuomi jamana embe noga chuomi anga jamana ma minumba lakana no ilakana tiga maboy sora sukulu ala ka kena duma ala ka fere duma ala ka dabali duma ala ku sinzi ala ku sinzi ala ku sinzi ala ku kishi janvama amoyina Allah ta'ala fe beka jaki bolo korota sanfe anga duwa أعوذ بالله من الشيطان الرجيم اللهم صل على سيدنا محمد عبده ورسوله الله لا شريك له الله لا شريك له لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله أشهد أن محمدا عبده ورسوله الله لا شريك له الله لا شريك له سبحان الله لا أولجين آمنوا بالله لا أولو لا شريك له الحمد لله رب العالمين Furudamne wa boy. Furudamne o wa boy. O tengalonye. Bala to bedi. Flani bismillah. Ne be mbolo karikado. Be boni sebe minuka maswar de Bamako e Bamakula. Sampi saba ani ko sebeni o te bila koye. Ma minye ni yoro nzebe atwa de ko Maimuna Dumbia. Mai ko akika do kiri bele ba mi na kanga jamana jeya. Na kanga jamana ikado dana kadaka. Jamana dumve ani kiri tigelo ereka twaduma kiri mina danasira la abina wuli soni kiri ukwama warudungo kiri du sabla sugu blumba do kumbe ukumi ma paramu ambre ika don akiri nyongri la ka sababu ke ika do kunafuni ndanya yi ka sababu ke shere ndanya yi ka sababu ke ika don mini minga nga kunyere bange o chama de kungara maje yi kiri tigala ujo ro la sablo yayi nu nana ningiri ndige ika don ningata mo jelaki walma ka kasula bla foala kasoro ku imbele jele nyama don u laban ika do dola unna nimisa odela jamana kiritigela ubu ka bara do kosobe kiritigela kulo gela minumbe ulu ko aberata ambara kaningiri nge kata ambara kata fe kuna funu kura minumba kono nolu nyama nyini ni tegamada ulu kisaka andun de kiri njo be awaninga to ulu nyanyini sabula dibi chama be folo segeli yere mingera ka fo wari nduna o kuma chama be ika do o jelinde
sugubulo yɛrɛ di cogo ani wari sarala cogo min na wari dira minnu ma min ni min bolo donna na walima a kɛra minnu ɲɛna nin si ma ɲininka o kuma tiɲɛ o caman kɛ bɛ majɛ ye filani sɛbɛnnikɛla ko a ko awa sugubulo min kun fɔra mobili 30 ani mobili 6 a mobiliw ye blendenw de ye nɛgɛtiw don a bi don gweni na ni ka bɔ u k'a ma ko blende marodeur a ko o kuma b'a la a wulikajɔ barika bonna kosɛbɛ sabula ko in yɛrɛ talen bɛ ka maa minnu sɛgɛrɛ jamana in kadiri belebelebaw don minnu ye fanga kɛ minnu ye faamaya kɛ minnu yɛrɛ bi jamana in a taabolo caman dɔn ɔ n'i ma ɲɛ i b'olu kiri f'i ka tiɲɛ caman de sɔrɔ tiɲɛ minnu ni wulibali don ni bɛɛ lajɛlen b'a fɔ ninnu kɔni nin ye tiɲɛ ye a ko kuma min ye wulikajɔ kuraw ye ani jateminɛ kuraw kiri i y'a dɔn a kunkun jɛra ɔ yanni sɔɔni jɛ i k'a dɔn wulikajɔw bɛna kɛ sabula a bɛ n'a fɔ sɛgɛsɛgɛli ani kunnafoni caman kura caman sɔrɔ la min kɔni b'a to o bɛ se ka kiri kɛ sa i k'a dɔn a bɔ fiɲɛ ani nkalon ni tiɲɛ ni ngolo bɔ ɲɔgɔn na sɛbɛnnikɛla ko a ko wulikajɔw la i b'a ye min kɔni dafa kunnafoniw ye dossier in ka girin fo k'a fɔ k'a to ten ministère public i k'a dɔn o ka fanfɛla la o kɔni y'a jira k'a fɔ ale labɛnnen bɛɛ sabula yelenkura minnu bɛna bɔ ɔ maa tɛ kodɔn i n'a fɔ ala min ye jamana sariya sunba ye i k'a dɔn a bɛ se k'i bolomada fɛn caman ka kiiri in kɛ kiiri in kɛli ka taa cɛ n'a cɛra tiɲɛ kan a bɛ kɛ sababu ye jamanaden bɛɛ lajɛlen ni ka lafiya tiɲɛ don maliden bɛɛ lajɛlen bɛnnen don ka waridun ka kɛlɛ nka n'i ma ɲɛ k'a fɔ i bɛ waridun kɛlɛ fo k'a sɔrɔ dalu kɛnɛma ani dalu jɔnjɔn bɛ yen n'olu fana bɛɛ lajɛlen dafara ɔ ɲangata min ka di ye walima i kan ka boli min i kan ka lagosi min kɛ i na sɔrɔ k'o kɛ nka n'a ma dafa dun ɔ diyagoya don f'i ka dalu jɔnjɔnw ɲini o dalu a bɛ n'a fɔ caman kɔni sɔrɔ la ɔ min ye kiiri kura ye o bɛna bolo da nin kun ye sɛbɛn ye an ye min bɔ soirée Bamako kɔnɔ Bamakɔ wula karamɔgɔ dɔ b'a tungara Bukara Zumaw ɲɛna ma se ci samajan wɛrɛ la n bɛ n bolo don ni sɛbɛn bɔ sɛbɛn n'a b'a wele ko Nouvelle Horizon ale min n'ale bɔra bi jumadɔ in na mars kalo tile 13 san 2026 a ko an bɛ waati min n'a fɔ sisan min ye gɛlɛya belebeleba min bɛ diɲɛ seli naani bɛɛ lajɛlen la n'a bɛ tɛmɛ kɛ bɔ Américains olu ni bɔ Iranɛnw ni ɲɔgɔn cɛ ni Israéliens ni bɛ o la ko a laban a bɛ ka kɛ ko dɔ ye ni Ala ni kira jɛn'a ma min ye pénurie d'essence ye min ye essence ko gɛlɛya kɔni ye mɔgɔw bɛ se k'u sigi ni a ye karamɔgɔ daba tungara an bɛ waati min n'a fɔ sisan kabini kunu alamisa don o min bɛnna mars kalo tile 12 ma san 2026 min kɔni ye pétrole kɔni ye a baarani kɔni a kun sɔrɔ min na e ko a ma yɛlɛ dollar wari 100 o sanfɛla la wa ka sababuya kɛ kelen de kɛra sababu ye ni ka di bɛɛ lajɛlen ni k'a kɛ sɛbɛn fatiri b'a ka fɔlɔ a ko an bɛ waati min n'a fɔ sisan a ko ni jamana ninnu selen ɲɔgɔn ma ko a kɛra sababu ye gɛlɛya caman na min ye bɔ Amérique jamana ye ka fara a nɔfɛmɔgɔw kɔ olu kɔni bagara bɔ Iranɛnw ma ni ka ben olu kan kɛrɛnkɛrɛnnen ni ka susuli kɔni ni k'o bolo da ɔ kɛlɛ min kɔni n'a bolo dara kɛlɛ kɔni min ye bɔ Iranɛnw ye olu fana ma sigi o bolo ma olu fana wulila k'u cɛsiri min ye bɔ Américains ye olu ka nafasɔrɔ sira bɛ jamana minnu na i n'a fɔ o caman bɛ arabu jamana caman na ni ka yen yɔrɔ ninnu caman de ka susuli kɛ susuli kɔni o laban tɛ taa pétrole mara yɔrɔw kɔ susuli kɔni a tɛ taa yɔrɔ la n b'a fana ni usine minnu bɛ yen ni pétrole bɛ tɛmɛ yɔrɔ minnu fɛ o de kumana la surunya na yira sa k'a fɔ min ye 100 sirada la pétrole bɛ tɛmɛ yɔrɔ min na 20% kɔni n b'a fana yen yɔrɔ in kɛrɛnkɛrɛnnen na n b'a fana datigi kɛra yen na kosɛbɛ ni o ye Détroit d'Azur ye an bɛ waati min n'a fɔ a lajɛ kosɛbɛ an bɛ waati min n'a fɔ sisan a bɛ tɛmɛ yɔrɔ min a bɛ tɛmɛ yɔrɔ min fɛ transit bɛ kɛ yɔrɔ min fɛ o de filɛ nin ye n y'o de f'i ɲɛna e y'a tɔgɔ fɔ e m'a tɔgɔ fɔ ka ɲɛ voilà Détroit d'Ormuz Détroit d'Ormuz voilà d'Ormuz o ye transit bɛ kɛ yɔrɔ min fɛ tɛmɛ yɔrɔ min don i k'a dɔn kwaji seleke dɔ don min ni diɲɛ batoba bɛɛ bɛ tɛmɛ a yɔrɔ fɛ o yɔrɔ in de tɛmɛ ni gɛlɛyalen don bi kɛmɛ sarada la min ye 20% ye pétrole kunda a bɛ tɛmɛ yen yɔrɔ de fɛ karamɔgɔ daba tungara o de tɛmɛni an bɛ waati min n'a fɔ sisan n'a ma ye sa k'a fɔ ko gɛlɛya bɛ o la o bɛ kɛ sababu ye n b'a f'i ɲɛna gɛlɛya caman kɔni o bɛ na nin ko in na sɛbɛn fatiri b'a ka fɔ la a ko n'i ye nin jateminɛ yɛrɛ
yɛrɛ bɛɛ lajɛlen jateminɛ ko jamana caman bɛ yen n'a fɔ bɔ Europe jamana na a ko a bɛna kɛ sababu ye n b'a f'i ɲɛna datigi bɛ kɛ olu caman na gɛlɛya bɛ yen nɔ an bɛ waati min n'a fɔ sisan i n'a fɔ Asie jamana Chine ka taa se Inde ma ani ka taa se Japon ma ani Corée du Sud ani ka taa se mun ye Pakistan ani Bangladesh ka taa se Nepal ninnu bɛɛ lajɛlen ma ka taa se bɔ Indonésie ma sɛbɛn fatiriba ka fɔ la a ko ta bannen a ko min ye bɔ Europe jamana ye a ko olu fana ta fana ma a bɛ se k'a fɔ k'o sera bi i n'a fɔ Faransi jamana ka taa se bɔ Allemagne jamana ma a y'a yira sa k'a fɔ ninnu bɛɛ lajɛlen bɛ se ka kɔlɔlɔ ye ni k'a sɔrɔ karamɔgɔ Daba Tunkara min ye anw ka jamana ye kɛnɛ na ni o ye ba Maliba ye maa bɛ se k'a fɔ sa k'a fɔ min ye pénurie d'essence ye ni o ye tajiko gɛlɛya ye a kun bɛ anw ka jamana kɔnɔ waati dɔ la nka wulikajɔ kɛra nɔgɔya caman kɛra o la nka an bɛ waati min n'a fɔ sisan sɛbɛn fatiriba ka fɔ la a ko min ye gazali ko gɛlɛya kɔni ye o de bɛ yen sisan nka min ye carburant ko gɛlɛya kɔni ye mɔgɔw bɛ se k'u sigi n'o fana ye ka sɛbɛn kɛ ni jamana ninnu ka min na bɛ sen tajiko gɛlɛya bɛna siga foyi t'a la a bɛna tajiko gɛlɛya karamɔgɔ Daba k'a bɛ na o la sa an bɛ waati min n'a fɔ sisan nka n'i y'an ka n b'a f'i ɲɛna yɔrɔw lajɛ situation lajɛ min ye gazali ko gɛlɛya kɔni ye gɛlɛya kɔni de bɛ o la bi nka min ye tajiko kɔni ye an bɛ se k'an jigi n'o fana ye min ye an kɛrɛfɛ jamana ye n'o ye n b'a f'i ɲɛna bɔ Côte d'Ivoire jamana ye olu fana bɛɛ wuli ka jɔ la an bɛ waati min n'a fɔ sisan n'a fɔ anw bɛ taa tali kɛ yɔrɔ la n'a fɔra k'a fɔ gɛlɛya tun bɛ yɔrɔ caman kan a laban a bɛ gɛlɛya nin ye sɛbɛn ye an ye mun bɔ nouvelle horizon kɔnɔ bi sɔgɔmada in na karamɔgɔ Daba ngana keguma bi si jan sɔrɔ ni ka tɛmɛ ngana naloma kan filani n bɛ bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma info matin sɔgɔmada la kunnafoni sɛbɛn bɔra nin y'a bolo ko siɲɛ 7,000 990 ani siɲɛ 3 maa min ye nin sɛbɛn a tɔ de ko saba balo saba ko a ko i k'a dɔn doafiyɛ kura suguni kura e ko bɛn ni kelenya mana sa de maa o maa da kan ka don a kuma na walima sugu sigibaw ka taa se baara yɛrɛ kɛbaw ma i kɔsa in na maa bɛ se ka min fɔ elɛ ni kelenya ani bɛn o nana don sugu in baara ko kuma na minisiri min n'u k'a ma ministre de l'administration territoriale décentralisation a tɔ de ko Isa Usumani Kulubali i k'a dɔn ayiwa araba tɛmɛnen a ye wele da kɛ ni ka bisimilali kɛ an ka segin ka kuma gɛlɛya ani fɔɲɔgɔnkɔ bɛ yɔrɔ min na o ɲɛ ka se ka dɔn o de la maa minnu ɲɛ gɛlɛya sɔrɔ sugunikura sigili la a n'o caman kumana i k'a dɔn hakilina min bɛ gouvernement na ka ɲɛsin sugu yɛrɛ ko ma a y'o da u tulo kan o kɔni kɛra bɛn yɛrɛ de ye kosɛbɛ sabula sugunikura a ko n'i y'a ta k'a lajɛ madama kabini lawale la sugu in jigi cogo i k'a dɔn gɛlɛya b'a la bɔ a kalasolen don ɲɔgɔn na i k'a dɔn fɛn jeni ta ka ca sugu kɔnɔ o tɛmɛnen kɔfɛ awa kuran minnu b'u ni ɲɔgɔn cɛ a caman b'a la tasuma bi mɛnna ka bɔ olu la ayiwa sabula doncogo a baratulen don ɲɔgɔn na nin bɛɛ lajɛlen ye gɛlɛya ye n'a ma ɲɛ k'a fɔ e sigilen bɛ yɔrɔ min i ka nafolo ɲini yɔrɔ don i dahirimɛ ɲini yɔrɔ don fo a ka kɛ yɔrɔ sabatilen ye fo a ka kɛ yɔrɔ ye yɔrɔ min k'i ɲininka ala m'an kisira hali ni gɛlɛya ye yɔrɔ in sɔrɔ don ka bɔ ka se ka nɔgɔya tasuma faalaw ani minnu bɛ dɛmɛ kɛ olu ka se k'u ta fa dɔn nka nin birisa ɲami in kɔnɔ maa si den kelen tɛ se k'a bisigi k'a fɔ hali ni gɛlɛya wɛrɛ nana i k'a dɔn gɛlɛya in bɛ se ka kunbɛn joona sugu kura o tuma bɛn kɛra min ka minisiri ka fɔ la o de ye sugu in yɛrɛ a tɔ bɛɛ lajɛlen de bɛna salo ka bɔ yen sa ni ka gakuraw jɔ guwa minnu bɛna jɔ a bɛ kɛ guwa sabatilen ye guwa minnu bɛna jɔ a bɛ kɛ guwa ye guwa min ni i k'a dɔn a bɛ mɛn si la min ye tasuma mana ye ani gɛlɛya wɛrɛw ye i k'a dɔn a bɛ dilan ni olu de sɛbɛkɔrɔ kɛlɛ o tuma a ɲɛda bɛ yɛlɛma a bɛna kɛ yɔrɔ cɛɲinba ye a bɛna kɛ yɔrɔ sabatilen min ye jagokɛlaw yɛrɛ ka don ka bɔ u bɛ se ka ɲɔgɔn faamu cogo min sanni feere ni taama na i k'a dɔn o bɛ ɲɛ nin bɛɛ lajɛlen makaama bɛna don chambre de commerce et d'industrie du Mali bolo sɛbɛnnikɛla ko a ko wuli ka jɔ la jamana faamaw ko in kɛ fɔra dama n'o ye sugu jenini ka se bi ma tiɲɛ yɛrɛ la u y'o seko kɛ sabula wuli ka jɔ caman kɛra ka yɔrɔ yɛrɛ i k'a dɔn k'a datugu don ka bɔ ani ayiwa taama misɛnnin na yɔrɔ jeninen kɔnɔ sabula maa t'a dɔn hali bi n'a ka bi i k'a dɔn tiɲɛni bɛ se ka kɛ fa min walima yɔrɔ dɔ bɛ se ka taa suru mɔɔw kan o de la a fɔra bɛɛ k'i sen na sumaya sugu kɔnɔ donni na
daw tugule do ninga kɔlɔsili kɛ min b'a to takamisɛnni i k'a dɔn ani dolimisɛnninw bɛ dabila kunnafoni caman y'a jira min ye sugu bulo ye n'o ye suguningura ye i b'a ye k'a fɔ mankanmisɛnnin dɔw kun bɛ yen o mankanmisɛnninw kun bɛ jagokɛlaw yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ ka sababu kɛ min ye sugu yɛrɛ ye ŋunungunu dɔ barika kun bɔ yan na ko suguningura yɛrɛ de ko bɛna feere dɔ ma olu si tɛ tiɲɛ ye sɛbɛnnikɛla k'u laban nana kumasa kɔrɔfɔ ye min ye gouvernement kɛlen ka nin kuma in kɔni fɔ anw yɛrɛ de bɛna sugu in dilan k'a jɔ o kɔni kɛra sababu ye maa caman hakili ka sigi i dun b'a dɔn nataba ale tɛ dako la joona min ye kɔrɔfɔw fana ye o gɛlɛya wɛrɛ tun bɛ i n'a fɔ dɛmɛ min dara ni ka di sugu kura ma a jeninen jagokɛla misɛnnin caman bɛ yen minnu dahirimɛ b'u sengu kan i k'a dɔn don o don olu b'u ka nasɔngɔ de ɲini o gɛlɛya misɛnnin minnu bɛ yen dɔw kun ye dɛmɛ kɛ dɛmɛ in de farala ɲɔgɔn kan o tilacogo fana kun kɛ mɛ damata gɛlɛya ye sabula u kun ɲɛna dɔnna bɔ a la walima dɔnna fara a kan bɛnkan kɛra sa ka jɛkulu kelen sigi jɛkulu min n'o ye collectif national des acteurs n'o ye sugu yɛrɛ a baarakɛla n'u ka ma dakuruya kelen na kana Mali o ɲɛmaa de ye Ablaye Cissé y'a jira ka ministre la k'a fɔ jɔnwa la gɛlɛya min n'o kun bɛ yen gɛlɛya in bɛ ne ka duga han u bɛ ne ka ɲɔgɔn faamuya k'o taabolo la ale yɛrɛ kɔni ka hakilina de ye jamana yɛrɛ ye fɔlɔ yana ka se ale ma sabula n'i ma ɲɛ k'a fɔ i bɛ sugu kofɔ sugu ye jama de ye jama mana sɔrɔ fɛn min na i k'a dɔn n'a ma ɲɛ k'o ko bɛ kɛ o kan ka kɛ ni basigi ye ani hakilisigi ye o tuma maa minnu ye gɛlɛya sɔrɔ suguningura kɔnɔ n'u ka yɔrɔw jeni na olu i k'a dɔn u dɔnni o de ka gɛlɛn fɔlɔ sabula i k'a dɔn u caman b'a la u bɛ ɲɔgɔn dɔn ɲɛfɔli ni o de ye bɛɛ lajɛlen to a ka sɛbɛn u ka dɔn n'o dɔnna k'o kan ka dilan cogo min na walima sɔrɔ min kɛra n'o ye dɛmɛw ye o wariw kan ka tila u ni ɲɔgɔn cɛ cogo min i ka don fana kan ka fɔ sɛbɛnnikɛla kɔni y'a jira min kɔni marisikalo tile 11 ɲɔgɔnkunbɛ min kɛra a kɔni kɛra sababu ye i k'a dɔn mɔgɔw ka kuma ɲɔgɔn fɛ sabula ŋunugunu bɛ yɔrɔ tiɲɛ i k'a dɔn kuma fɔ ɲɔgɔn kɔ a bɛ yɔrɔ tiɲɛ i k'a dɔn aw kun nana ni gɛlɛya caman de ye fo ka danabaliya don mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ maa bɛ se k'a fɔ bisa bi kɔni i k'a dɔn a ka ca Ala fɛ min ye suguningura mɔgɔw ye a n'u dɛmɛbaw ani faamaw u da bɛ buru kelen na nin kun ye sɛbɛn ye an ye min bɔ info matin kɔnɔ sɔgɔmada la kunnafoni nouvelle alliance karamɔgɔ daba tugana n bɛ n bolo don n'i pan ka sɔrɔ kotigi ma pan i laban i bɛ panko 2 kɛ an bɛ waati min n'a fɔ sisan magantan min n'a bolo dalen don ni o ye iji ye n'a bɛ kɛ min ye mɛkalo tile 25 ye ka taa se mɛkalo tile 30 ma ko ɲɛ kɛrɛ bɔlen don ijidenw na ka sababu kɛ gɛlɛyabanw bɛ diɲɛ kɔnɔ ni o ye mankan ye an bɛ waati min n'a fɔ sisan sɛbɛn fatiriba ka fɔ la a ko depuis février kalo tile 28 min ye san 2000 ani san 26 ye bon américain jamana ye ka taa se n b'a fɛnɛ bɔ Israël jamana ma olu ni ye kɛlɛ min kɛ u ni b'a fɛnɛ Iran jamana u ye mankan min ne ka tagari forobamugu min na an bɛ waati min n'a fɔ sisan n'o kɛra sababu ye u ka guide suprême kɛnɛ ni o ye Ayatollah Ali Khamenei ye yira sa k'a fɔ ale kɔni n'i tora a la nka o kɛra sababu ye min ye bɔ Iranɛnw ye sɛbɛn fatiriba ko u fana ye wuli ka jɔ kɛ min ye bɔ américainw ye u ka nafatɔrɔ sira bɛ jamana na ne ka susuli ne k'o bolo da sɛbɛn fatiriba ko o de kɛra sababu ye min ye gɛlɛya caman k'o don arabu jamana caman na ka sababu kɛ ni gɛlɛya in u y'a yira sa k'a fɔ n'an ma wuli k'an jɔ walima ni dɛmɛ ma kɛ maa t'a dɔn k'a fɔ nin bɛna ban waati min na est ce que nin tɛna jouer magan t'a kan anw dun ka jamana kɔnɔna na min ye 13323 maliyɛn minnu kan ka taa hiji olu kɔni 13323 sɛbɛnkura in galani fɛn minnu sɛbɛnlen don a bɛɛ sɛbɛnlen don kan na an b'a yɛlɛma bamanankan na n'i ko 13000 kɔrɔ i delila k'a fɔ ne yɛrɛ ko n'i bɛ fɛn fɔ k'i bɛ fɔlɔ k'a fɔ o de la tubabu bɛ sɔrɔ k'a fɔ voilà i yɛrɛ de don i kɔrɔ i ma kɛ kalanden ɲuman ye n ko ne ko n'i bɛ dati fɔ i bɛ san fɔ tubabukan na marisi kalo i bɛ marisi kalo fɔ a tile 12 san 2026 k'a bɛ fɔ ten o tɛ kelen ye n kɔnɔ bani o tɛ kelen ye n'i ma n'i bɛ adresse di walima i bɛ téléphone numéro di a fɔ tubabukan na ne ka ko dilanlen tɛ dɛ maa min bɛ bamanankan mɛn Mali bɛɛ ye n y'a basigi Balamusa Keyita kun don ale de ye ne kala la nka n'i ko 13000 pèlerins maa min bɛ bamanankan mɛn o t'o hakɛ dɔn i b'o fɔ bamanankan na maa 103 ani kɔ a bɛ faamu
a faamuna wa i ka kuma ye walanda in faamu wa i ni faamu ko so korona merci o kumba bismillah ma batani saba wala ma batani saba ani kɛmɛ saba ani muga ani saba baraba korona an waati min n'a fɔ sisan depuis ni février kalo tile muga ani 8 san 2026 na o gɛlɛya min n'o bɛ yen n'o kɛra sababu ye ne ka gɛlɛya don o de kɛmɛ sababu ye mun ye bɔ iranenw ka jamana ɲɛmaaw ye o fana ye wuli ka jɔ kɛ u n'u ka sɔrɔdasiw ni ka bɔ américains ka yɔrɔ minnu bɛ yen ni ka susuli ni k'o bolo da a yira sa k'a fɔ an bɛ waati min n'a fɔ sisan anw ka jamana anw ka mankan ta maa minnu labɛnnen don ka taa a laban a kana gɛlɛya lase anw ka jamanadenw ma minnu kɛlen bɛ ka labɛn bɛɛ lajɛlen sabati sɛbɛn Fatireba ka fɔ la a ko u ye wuli ka jɔ kɛ ka ɲɛsin maa ma i n'a fɔ an balimakɛ Madi Kebe ale ye PDG ye bon agence de voyage de Kayela ale y'a yira sa k'a fɔ an bɛ waati min n'a fɔ sisan ko Ala de b'a dɔn ni nin ko in ma dan sira da la ko a bɛna tiɲɛni min ni k'a bolo da u y'ale fana ɲininka a taara n'a ka ɲininkali ye tuguni a y'a yira sa k'a fɔ ni nin kɛlɛ kɔni n'a ma dan so da la a ko a bɛna kɛ sababu ye gɛlɛya caman a bɛ na ni o ye ni k'o lase jamana ninnu bɛɛ lajɛlen ma a ko min ye makan ta ye a ko nin ko in kɔni bɛɛ senna a ko misali la a ko min ye toit sɛbɛnninw ye olu kɔni ɲɔngirila depuis décembre kalo tile 31 o banna san 2025 na n'a fɔra k'a fɔ ko toit sɛbɛnnin ninnu bɛɛ lajɛlen ɲɔngirila kɔrɔ daba ka tila k'a ye k'a fɔ ko gɛlɛya wɛrɛ kɛra la ko o bɛna kɛ sababu ye ko fɛn caman ko o bɛna kɛ ale yɛrɛ ka fɔ la a ko an bɛ waati min n'a fɔ sisan dɔw bɛ ka ŋunuŋunukan caman fɔ k'a yira sa k'a fɔ maa dɔw bɛ olu kɔni taara u ka billet kɔni ni k'a lasegin maa dɔw fana bɛ yen n b'a f'i ɲɛna taali olu bɛ fɛ k'a bɔ a ma a ko nin bɛɛ lajɛlen ye gɛlɛya ye nka k'an bɛ waati min n'a fɔ sisan maaw bɛ se ka min jateminɛ k'a fɔ mun ye mankankaw ye mankankaw kɔni ka n b'a f'i ɲɛna jamana ɲɛmaa olu kɔni ma kuma fɔlɔ o tɛmɛnen kɔfɛ mun ye an balimakɛ wɛrɛ o bɛ kɛnɛ kɔnɔna na ale fana n'a m'ale wele ko Usumana Traoré Usumana Traoré ale ye bɔ alimami ye ale bila maaw ɲɛ ka taa Magan agence dɔ ɲɛmaa don business travel de voyage ale y'a yira sa k'a fɔ an bɛ waati min n'a fɔ sisan a ko nin ko kɔni gɛn bɛ gɛlɛya a ko tiɲɛ don a ko ale yɛrɛ ye ŋunuŋunukan mɛn k'a fɔ maa dɔw bɛ olu tan b'u ka billet ko n'u k'u ka billet lasegin maa dɔw fana tɛ fɛ ka taa nka n'a fɔra k'an bɛ waati min na i n'a fɔ sisan ko ka gɛlɛya wɛrɛ bɔ a la o bɛna kɛ ko ye fɛn min ni a gɛlɛya bɛna kɛ kosɛbɛ gɛlɛya a fanga bɛna barika bonya kosɛbɛ min ye alimami ka fɔ ye ale kɔni ko k'an bɛ Ala subahana wa taala de deli sa min ye gɛlɛyaba mun bɛ ni jamana ninnu ni ɲɔgɔn cɛ a ka da so da la walasa makan ta kɔni a bɛ se ka kɛ i n'a fɔ mɔgɔ kɛmɛ k'a labɛn kɛ cogo min min ye anw yɛrɛ ka jamana kɔnɔna ye wuli ka jɔ kɛmɛ an ka jamana kɔnɔna na labɛn bɛɛ lajɛlen sabatira ale ka kɔrɔfɔ dɔ kɔnɔna na a ye ale da a y'a yira sa k'a fɔ min ye conseil des ministres min n'o kɛra mercredi don n'o bɛna mars kalo tile 4 ma san 2026 a kumana a ko an ka ministres fana ye barodalasigi k'a ka u y'u da dɔ kɔrɔfɔ in na a y'a yira sa k'a fɔ n'a fɔra kasabi caman donna fɛn na nka n'a fɔra k'a bɔ a ma kɔrɔ daba n b'a fɛ na agence ye wari caman ba minɛ na a ko a bɛna kɛ sababu ye ka gɛlɛya lase bon agence ma o gɛlɛya fana o tɛ taa ka jamana fana to an ye nin bɔ sɛbɛnna n'an b'a wele ko nouvelle alliance bi sɔgɔmada na kɔrɔ daba Flani ne bɛ n bolo kari ka don n bɛ bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma aujourd'hui nin y'a bolo ko siɲɛ 500 maa min ye nin sɛbɛn a tɔgɔ de ko Alhaji Abe Haidara n'i ye muso furu dɔjɔ sira fɛ n'o y'a ka minɛ siri don min k'a bɛ taa sugu jɔ la i bɛ siran Flani i k'a dɔn minisiri min n'a bɛ farikɔnɔjɛ kunna a yalima nin minisiri in ka lahalaya a dɔn tɛ ban han a bɛrɛ ta jamanakuntigi Asimi Goyita k'i cogo dɔn maa minnu b'a kɛrɛfɛ cidenya la walima ɲɛfɔli la a kana da u ka kuma bɛɛ la a ka to k'u sɛgɛsɛgɛ ka maa wɛrɛ c'u kɔfɛ sabu u ti tiɲɛ bɛɛ lajɛlen fɔ a ye u kana taa an ka jamanakuntigi nɔrɔma bila fili la a ko n'i ye an ka farikɔnɔjɛ ta k'a lajɛ minisiri min n'a bɛ farikɔnɔjɛ kunna ale ka baara ye fɛn kelen ye ka kow lajɛ ka kow sɛgɛsɛgɛ k'a ɲɛdɔn ni gɛlɛya bɛ yɔrɔ min ka wuli ka jɔ bolo da ni ka se k'a kɛ mɔgɔw bɛ bɛn cogo min na nka ni e yɛrɛ kɛra ko a tiɲɛba ye walima ko e na maa diyagoya fo nin de ka sigi walima nin de ka sugandi a ko gɛlɛya bɛ na a ko misali caman bɛ jamana kɔnɔ a ko sabula min ye jamana ye n'a taara ni maa ye jamana wele ayiwa sariya bunnaku kan ko kiiri goyara jamana na ɔ a kɛra maa min nɔfɛ o kɛra minisiri ye o kɛra faama wɛrɛ
o iya do e no cakɛda kelen kɔnɔ an nege na bɔ ɲɔgɔn na sigasigana bi don ani ɲɔgɔn cɛ o sigana mana don mɔgɔ ni ɲɔgɔn cɛ yalima baara a bi ɲɛ bilen wa sɛbɛnnikɛla ko kɔrɔfɔ tiɲɛ filɛ min ye Alhaji Abe Hayidara Sirukɛ a ko minisiri min kɔni bɛ farikoloɲɛnajɛ kunna nin minisiri in ka ko kɔni i k'a dɔn a kɔni a ko jɛlen tɛ ka sababu kɛ mun ye i k'a dɔn keleku caman de b'a bolo ani maa caman de b'a la i k'a dɔn gɛlɛya b'u ni ɲɔgɔn cɛ a ko wulikajɔ ta k'a lajɛ i b'a ye fɔlɔ min ye bolofara fédération minnu ni olu bɛɛ lajɛlen n'u bɛ ministère la ale kan k'olu ɲɛnabɔ ni gɛlɛya b'u la k'u dɛmɛ ni kɛlɛ nana u ni ɲɔgɔn cɛ ka sigi ka fɔ kɛ min bɛ se k'a to bɛn ni kɛlɛya bɛ sinsin o bɛ kɛ sababu ye ale yɛrɛ ka to a duman sɔrɔ nka n'ale yɛrɛ kɛra ko tiɲɛba ye kun n'ale yɛrɛ kɛra i k'a dɔn ka don mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ kun a ko yalima a bɛ ɲɛ wa a ko n'i ye kow ta k'u lajɛ min ye mouvement sportif international CIO min ye fédération internationale ye bɛnkan minnu bɛ yen ani sɛbɛnfura minnu bɛ sarakisɛ minnu bɛ yen olu sɛbɛnkɔrɔ jɛlen don minisiri dati don ayiwa min ye farikoloɲɛnajɛ kɛbaw walima u ka jɛkulu ni ɲɔgɔn cɛ ni ala y'i cɛ a la jɛsegin naani tɔnbaw n'olu b'i ɲangi i k'a dɔn a bɛ taa kɛ minnu bɛ farikoloɲɛnajɛ yɛrɛ kɛ walima kanubaw la a bɛ kɛ jamana yɛrɛ la a ko wulikajɔ la athlétisme n'o ye senfa biribiri ye a ko hali kɔsɛ in na i k'a dɔn ayiwa gɛlɛya dɔ tɛmɛna min ye madame Sangare Aminata Keita ale min ye fédération malienne d'athlétisme i k'a dɔn ɲɛmaa ye i k'a dɔn sabula min kun ye gɛlɛya ye minisiri yɛrɛ y'o ta k'o sɛgɛrɛ o ma sɔn o labanna ka t'i ta da bɔgɔ jenne kan sariyatigiw y'u wele i k'a dɔn kiiri jara muso in na n'o ye fédération malienne d'athlétisme ye a ko yalima o ni minisiri u na se ka ɲɔgɔn lajɛ maasɛbɛya kɔnɔ tuguni wa u na se ka ɲɔgɔn muso hakili la wa minisiri yɛrɛ tɛna maloya n'a ye muso in ye wa sabula i ni maa min taara kiiri bulon kɔnɔ yarɔ kɔni danaya bɛ tigɛ a ni ɲɔgɔn cɛ a k'o tɛ kelen ye a filanan ye min ye nin jɛ in kelen ye minisiri fo ka n'a bila bi la bi i k'a dɔn comité national olympique sportif du Mali a don kelen da kelen a ma deli ka taa a ɲɛmaaw lajɛ u ka sigi bulon la e dun de ye minisiri ye ne y'i sen tigɛ olu la walima k'i da tigɛ u la yalima i k'a dɔn baara bɛ kɛ kɛcogo jumɛn in na ɲɛmaa min bɛ yen n'o ye n k'i ɲininka Sisɔgɔ ye Sisɔgɔ kɔni ko ayiwa ale dayɛlɛlen bɛ ka ɲɛsin bɛɛ lajɛlen ma minisiri de bannen don ka na n'o tɛ k'a fɔ gɛlɛya wɛrɛ b'ale fa fɛ ka ɲɛsin wa min ye Senosm a Bibi Sisɔgɔ i k'a dɔn o kɔni y'a jira k'a fɔ jamana ale bɛ jamana de la jamana ye i k'a dɔn minnu fana bɛ baara kɛ jamana ye i k'a dɔn u ka yetaw kan ka kɛ kelen ye a ko nin ko in damanda a ko nin de bɛ ministre de sport nɔfɛ wulikajɔw la jateminɛw na kɔsɛ in na tabale gosilen don k'a fɔ min ye fédération malienne de football an ye bɔli min kɛ Maroc ni Mali n'a ma sebaaya sɔrɔ n'a ma ayiwa tɔgɔ dumanba sɔrɔ o nana ni gɛlɛya ye an ka dolantan na sabula a ɲɛmaa caman bɛ yen olu bɛɛ lajɛlen walasɛmɛ a nana wajibiya sa min kɔni ye fédération yɛrɛ ka fali o falen ni ko kuma min bɛ sen na kuma minnu wulila i k'a dɔn a fɔra de i k'a dɔn minisiri yɛrɛ kɔni a y'i cɛsiri kosɛbɛ maa dɔw bɛ yen olu kanubaatiya b'a la fo olu de mɔgɔw k'olu sugandi o t'a ka baara ye a ko sabula min ye wulikajɔ ye o dɔnna fédération régionale dɔw bɛ yen a taamana k'olu dɔw sɛgɛrɛ a bɛ tiɲɛ dɔn wa karisa dɛ a ye voté ni a y'a fɔ ko karisa a ko ni minisiri yer'o la ka ban i k'a dɔn i ka dulokiba k'a bisi la ka sababu kɛ mun ye yen yɔrɔ ninnu di dadonna ko ye e kɔni bɛ to kɔfɛ i bɛ filɛli kɛ maa minnu mana sugandi i k'a dɔn olu ka wulikajɔ u bɛ se ka dɛmɛ cogo min ka jamana k'a sanayɛlɛ walima gɛlɛya nana u ni ɲɔgɔn cɛ minisiri ka baara in ye a ko tuma ni wulikajɔ ma boloda Asimi Goyita fɛ a ka kangari gɛlɛn da minisiri ye hali n'a ma gɔngɔli turu a kunna a ka kangari gɛlɛn da ye a ka n'i da don i k'a dɔn Mali farikoloɲɛnajɛ a taabolo n'a nabolo bɛ cogo min walima k'a fɔ de a bɛ mɔɔw su ni ka kɛ dɔ kan walima u ka ban dɔ la o t'a ka baara ye o tuma an bɛ don min na ko bi Mali balontan bɛɛ lajɛlen dusu kasilen don a kɔrɔ an bɛ san caman bɔ nin gɛlɛya in kɔnɔ kow ka se ka fara ɲɔgɔn kan ka ɲɛnabɔ fo an ka zago da dungo de ta an yɛrɛw dalen bɛ cɛ minnu na k'a fɔ u bɛ se k'an ka ko ɲɛnabɔ i k'a dɔn an k'an ka to yen olu ka sugandi nka ni fanga nin donna an na walima minisiri na nin da don a la a ko n'a tiɲɛna don min bɛɛ lajɛlen b'a fɔ ko fɔ tan nin kun ye sɛbɛn ye an ye min bɔ aujourd'hui kɔnɔ
aka bi boli la karamɔgɔ daba tungara n bɛ n bolo don ni sɛbɛn ko sɛbɛn n'an b'a wele l'indicateur de renouveau kalontigɛla ale tɛ maa danama ye an bɛ waati min n'a fɔ sisan olu y'a yira sa k'a fɔ mun ye logement sociaux maa minnu bɛ yen sa ni olu kɔni bilala kɛnɛ ma duwa kun tɛmɛnenw na ka sababu kɛ ŋunuŋunu caman o kun b'a ko la sɛbɛn fatiriba ka fɔ la a ko yali ko kuma bɛɛ lajɛlen tiɲɛ fɔra wa malidenw kan ka bɛn min kalama video min n'a tɛmɛna sibiri don n'o bɛnna marisi kalo tile 7 ma san 2000 ni san 26 min ye o video ye k'a bɛɛ lajɛlen ɲɛfɔra kɔnɔna na wa yasa k'a fɔ n'i ye kɔrɔfɔ in yɛrɛ bɛɛ lajɛlen jateminɛ tɛmɛ ni kunda i bɛna ye k'a fɔ fɛn caman bɛ yen o fɔra ka ɲɛsin n b'a fina tɛ OMH ma ni o ye office national de l'habitat ma olu ni tiɲɛ kɔni cɛ ka jan komi jɛgɛjala ani baji a ko min ye kunnafoni min tɛmɛna réseaux sociaux sanfɛ a ko n'i ye jateminɛ kɛ k'a lajɛ k'a dɔw k'a ni déformation ani o ka surun déformation kɔni ye fɛn ye ka kuma fɔ min dalaya bɛɛ lajɛlen t'i bolo karamɔgɔ daba an bɛ waati min n'a fɔ sisan min ye l'indicateur de renouveau mɔgɔw ka fɔ la u y'a yira sa k'a fɔ min ye labɔli ninnu bɛɛ lajɛlen ye a dabɔkun ye min kama ye olu taara ɲini a susu de kɔnɔna na mun ye bon objectif yɛrɛ o kɔrɔ ye bamanankan na mun ye kun yɛrɛ min kɛra sababu ye ka maaw labɔ a yira sa k'a fɔ maa minnu bɛ logement sociaux kɔnɔna na n'u tɛ sariya yɛrɛ kɔnɔ i n'a fɔ a dira maa minnu ma olu n'a ka kan mun ye sɛbɛnfura bi olu bolo mun bɛ olu yamaruya k'a fɔ jamana de y'a di u ma n'a ma ye sa k'a fɔ k'a taara ye maa wɛrɛw bolo yɔrɔ i n'a fɔ ko maa wɛrɛw b'a kɔnɔna na olu tɛ sariya kɔnɔna na a ko o kɔni ye fɛn min n'a cɛ ka jugu kosɛbɛ o de kan bɔ OMH mɔgɔw ka fɔ la u ye wulikajɔ de kɛ walasa nin ko in bɛ se ka fura cogo min na ni fura n'a ye nɔgɔmisɛnnin ninnu bɛɛ lajɛlen bɛ se ka bɔ a la k'a fura k'a jɛ pasi n'a fɔra la k'a jɛ o bɛ kɛ sababu ye n b'a f'i ɲɛna maa minnu bɛ yen ni olu n'a ka kan olu bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na maa minnu bɛ yen ni olu n'a ka kan n b'a f'i ɲɛna donni bɛ bɔ olu kunna u b'a dɔn k'a fɔ olu bɛ so min kɔnɔ u halala don u kan k'a sara fana nka ni baara ma kɛ i n'a fɔ a kan ka kɛ cogo min na a bɛna kɛ sababu ye don n'a nataw la n b'a f'i ɲɛna minnu kan ka jɔ a bɛ gɛlɛya don olu la min ye sɛbɛn fatiriba ka fɔ ye a ko nin kɔrɔfɔ in kɔni de b'a bɔra n b'a f'i ɲɛna réseaux sociaux la maa caman y'i ta fɔ nka bil hati ye min ye sariya ko de don n'i bɛ du kɔnɔna na n'a taara k'a d'i ma sɛbɛnfuraw b'i bolo wa ni sɛgɛsɛgɛli fana wulila sɛgɛsɛgɛli kɔnɔna na i kan ka sɛbɛnfuraw bɔ ni k'a yira n b'a f'i ɲɛna hali n'a bɛ e ta la fana n b'a f'i ɲɛna sariyaw bɛ yen olu fana kan ka bato ni sariyaw ma bato o bɛna kɛ sababu ye gɛlɛya caman o bɛ don a ko la nin ye sɛbɛn ye an ye mun bɔ l'indicateur de renouveau kɔnɔ Mamadu Jakite nin y'ale ka sɛbɛn ye kɔrɔ filanin in bɛ bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma la révélation ko dogolenw k'u da kɛnɛ kan a bɔli ko siɲɛ 700 ani siɲɛ 8 maa min ye nin sɛbɛn o de ye sɛbɛnnikɛlaw farala ɲɔgɔn kan ka a fasiri a ko min ye wulikajɔ ye an ka jamana den dɔ bɛ Gabon jamana na i k'a dɔn nafolotigidenw sebaba ye a to a de ye ko Seyidu Kan Seyidu Kan i k'a dɔn a bɛ ne ka waati jan bɔ a ye wulikajɔ boloda ni ka tabale gosi ka ɲɛsin jamana a sariya bulon ma sabula Seyidu Kan nana sɔmi a kelen bɛ ka so belebeleba dɔ jɔ i k'a dɔn cité du Niger la ɔ so in kɔni a dabakun ye luwanze ye ɔ nka min kɔni a bɛ ni den dɔ ye u ye so in ta k'a di luwanze la chinois ma sɛbɛnnikɛla ko a di chinois ma chinois ɲɛmaa dɔ bɛ yen u k'a ma ko Lini Tɔbisege Lini Tɔbisege i k'a dɔn a kɔni kun ye min fɔ n b'a ka so ta luwanze la n bɛna kɛ siyɔrɔ ye siyɔrɔ tɛmɛnen kɔfɛ n bɛna kɛ an ka laadaw kɛyɔrɔ ye ɔ i y'a dɔn n'i y'i ka so di maa min ma luwanze la a bɛ si dugu ma sa wa a bɛ si sanni dugu cɛ o t'e ka sira ye ɔ so kɔni a ko luwanze wari sara nka min fɔra ka d'a kan o de ye a tɛ kɛ dulɔmiyɔrɔ ye a tɛ kɛ n k'i ɲininka i k'a dɔn kakalakɛyɔrɔ ye lamɛnbaaw k'a kɛ to sɛbɛnnikɛla ko nin bɛɛ lajɛlen de fɔra i k'a dɔn ayiwa n k'i ɲininka kɔntara kɔnɔ n'o ye bɛnkan sɛbɛn ye nka bali bɛ kɛ mun na i k'a dɔn ninnu kɔni chinois ninnu don so in kɔnɔ a ma tɛmɛ waati damadɔ kan u nana firi biri bɛɛ ɲɛ na i k'a dɔn so in kɔni n'i y'a mɛn tubabukan na ko bordel i k'a dɔn u nana yɔrɔ in yɛlɛma k'a k'o ye ŋanamu ni i k'a dɔn a bɔ dulɔ feere yɔrɔ i b'i miiri diɲɛ dulɔ duman fɛn o fɛn la nin bɛɛ bɛ feere yɔrɔ in na a yɛrɛ dogolen tɛ bilen ko ye k'a da kɛnɛ kan a na kɛ sigiɲɔgɔn dɔw kɔni bɛ olu ye kunnafoni da Seyidu Kan tulo kan e bɛ Gabon e ka nin yɔrɔ belebeleba ye e ɲɔgɔnna silamɛ e ɲɔgɔnna nafolotigi i k'a dɔn i ka yɔrɔ yɛlɛmanen bɛ ka kɛ dulɔmiyɔrɔ ye dulɔ feere yɔrɔ ani i k'a dɔn musow u ka don ka bɔ yɔrɔ ye nin kuma in fɔ Seyidu ye o yɔrɔ ni bɛɛ
i k'a dɔn denkɛ min bɛ yen ni ko in kalifalen don la a ko ma u kana si yɔrɔ in kɔnɔ koyi u bɛ wari yɛrɛ min sara kalo la n ye wari in haramu a dɔrɔmɛ kelen d'a fɛ bilen o kuma u ka bɔ so in kɔnɔ a ko i k'a dɔn wulikajɔ de nana bolo da a bɛ waati jan bɔ komini den tribunal la u bɛɛ wulikajɔ la u bɛɛ girinkajɔ la munna de chinois dɛsɛlen don ka bɔ so in kɔnɔ Seydou yɛrɛ kamana ganna a ko a bɛrɛ ta i k'a dɔn u ni gɛnni man jan kɔsa in na chinois kɛ cɛ 15 muso kelen b'a la olu minɛna i k'a dɔn o kun kelen kɔnɔ u bɛ yɔrɔ wɛrɛ la u taara minɛ an ka jamana faamaw lakanabaaw taara tɛgɛ da u ka février kalo tile 10 ka taa sɔrɔ nafolomuguba dɔ dogolen b'u bolo o tɛ kelen ye u bɛ don ka bɔ la ɲɔgɔn kan i k'a dɔn warijugu koli u b'o de la u ko min ma tubabukan na blanchiment d'argent o tɛmɛnen kɔfɛ min ye sobo cɛjugu ye n'o ye ayiwa casino ye u kɛlen bɛ k'o diyagoyasigi yamaruya t'u bolo u m'u sara maa na u yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ kɔni u bɛ nin janfa in de la Mali jamana kɔnɔ sɛbɛnnikɛla ko a ko yalima Seydou Kane kun siranna fɛn min ye a ma jɔ kɛnɛ kan wa sabula a y'a dɔn a ko chinois u mana na diɲɛ yɔrɔ o yɔrɔ i k'a dɔn fɛn fila bɛ yen i k'a dɔn u b'u ɲɛsin u ma n'u ma dugukolo halaki sanu bɔ kama u b'i laban yɔrɔ ɲuman k'olu ta k'olu kɛ jɛnakɛyɔrɔ ye ani dulɔfeere yɔrɔ a ko o kuma min ye ale ka yɔrɔ ye a tɛ 2 ɲini a tɛ 3 ɲini olu ye jamanadenw ye minnu sigilen bɛ jamana kɔ kan u bɛ bɔ de ka taa nafolo ɲini faso kama n'a fɔra ale ka immeuble o ka taa di chinois ma wa chinois ka dɛsɛ ka bɔ so in kɔnɔ a kamana ganna o de la a bɛ welewele da kɛ ka ɲɛsin jamana faamaw ma chinois kɛ cɛ 15 ni muso kelen min minɛna nin ko in na i k'a dɔn hali n'u t'ale ka yɔrɔ la u bɛ yɔrɔ wɛrɛ de la o kɔrɔ de ye k'a fɔ ninnu bɛɛ lajɛlen ye kelen ye u bɛɛ bɛ fa kelen ba kelen bɛnkan sɛbɛn min b'ale n'u ni ɲɔgɔn cɛ an bɛ yɔrɔ in kɛ siyɔrɔ ye u labanna ka taa kɛ baari ye k'a kɛ lotɛli ye a k'o ye kɛwale min cɛ ka jugu o kuma a b'i dama kasi Mali faamaw na a b'i dama kasi sariyatigiw la u ka wuli ka jɔ kɛ nin ko minnu dalen filɛ ɲɔgɔn kan chinois ma jɛ ka taa diɲɛ jamana si la yan i k'a dɔn k'u cayara ka fara ɲɔgɔn kan o jamana n'u ma laban k'o jamana halaki sabula min kɔni ye ŋanamunako ye ani ŋanamu i k'a dɔn u ka baara ɲɛsinnenw de ma fa bɛɛ lajɛlen la o kuma ale kɔni a jigi dalen don Mali faamaw kan a jigi dalen don sariyatigiw kan i k'a dɔn u ka se ka chinois ninnu sama ka bɔ a ka so kɔnɔ elɛ ni wari min b'u bolo n'u b'o sara k'a fɔ k'o ye kalo sara ye a wari a y'a wari haramu bi a y'a haramu sini i k'a dɔn a t'u ka wari fɛ a bɛ min ɲini dɔrɔn u ka bɔ so kɔnɔ nin kun ye sɛbɛn ye an ye min bɔ filani an bɛ sunkalo la an ka fiɲɛni sama n'o tɛ ni fitiri sera Tezara premier an n'o min karamɔgɔ daba tun bala cogo bɛ di karamɔgɔ daba tunkara ne bɛ n bolo don ni sɛbɛnbɔ sɛbɛn n'an b'a wele ko indépendant an bɛ waati min n'a fɔ sisanni na min ye bɔ UNESCO ani ka taa se fondation Alif ma kɛnɛ na ministère de l'artisanat du tourisme ka bɔ yamaruya kɔnɔna na min ye ka se ka an ka ko kɔrɔw ani ka taa se an ka fɛn kɔrɔw ma olu ka se ka yakubaya cogo min ka se k'o yira maaw la maaw k'a dɔn k'a fɔ olu tɛ fɛn ye n'an bɛ ɲinɛ minnu kɔ karamɔgɔ daba tunkara nin projet belebeleba in min ye a commission de pilotage ye u ye barodalasigi kɛ min bɛ na juma don n'o bɛna mars kalo tile 6 ma san 2026 o y'a yira sa k'a fɔ baara minnu n'u y'a kɛ san 5 kɔnɔna na i n'a fɔ depuis 2020 min ye nin baara ninnu ye olu daminɛna a dabɔkun kun ye min kama ye walasa an ka jamana kɔnɔna na sego ani dongo a bɛ se ka yakubaya cogo min u ka kɔrɔfɔ la sa sɛbɛn fatiriba ko a ko u ka nin ɲɔgɔn lajɛ belebeleba ye nin ye a nako sabanan ye a tako sabanan o de kɛra sababu ye min ye kɔrɔfɔ caman bɛ u ye olu ɲɛfɔ secrétaire général min ni o bɛ département de la culture kunna kɛnɛ na ni o ye an balimakɛ Mamadu ye n'an b'ale wele ko Gumana Jara ale kɔni ye kɔrɔfɔ ta ale y'a yira sa k'a fɔ nin baara in bɛɛ lajɛlen kɛkun ye min kama ye walasa bɛɛ lajɛlen bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na min ye so 173 ye ka se ka o jɔ ni ka o lama kosɛbɛ walasa bɛɛ lajɛlen bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na min ye marayɔrɔ ye ni o ye an ka balo bɛ marayɔrɔ min na min ye 172 boyango ye ale ka taa se an ka maaba minnu bɛ ala ma ɲinɛna olu la ni olu kɔni tɔgɔ kɔni ma dogo kosɛbɛ ani fana an b'a fana segu ani dɔngɔ yɔrɔ minnu bɛ o kɔnɔ dɔ boyango ni ka olu labɛn karamɔgɔ daba tunkara min ye bayangara ye nin kɔni baara ninnu kɔni a bolodalen dɔ ye mɛ a kɛra sababu ye bɛɛ lajɛlen bɛna lafiya sɔrɔ ka sababu kɛ min ye a daminɛ na o y'a daminɛ ni village naani ye village naani ni o ye Gombolo ka taa se Leguruma ani bɔ Oza Sako o Banaja olu bɛɛ lajɛlen tɛmɛnen kɔfɛ o tila ka 5 fana ni ka a bila ka taa yen nɔ olu fana baaraw fana tila
ka bolo da ni ka dafa kɔnɔdɔ la o ye kerile ka taa se kundu ani saga bongo ani banana ani buru fo kana bila bayangara yɛrɛ kɔnɔna ma karamɔgɔ daba tunkara an bɛ waati min n'a fɔ sa u y'a yira sa k'a fɔ nin baara in kɔni u ye a bolo da min ye so ninnu jɛlen kɔfɛ k'a ban n b'a fana musolakaw fana ɲinama kɛ olu kɔ o tɛmɛnen kɔfɛ mun ye an ka wura belebeleba min ye ni ale kɔni to a kɔni ye kɔbɔw tigɛ ka kɔbɔw fɛngɛ ni o ye Elhaji Sɛki Umaru Tali ye n b'a fana ale denkɛ ni o ye an balimakɛ Agibu Tali ye o ka so n b'a fana u ye a lajɛ sa ka maga kɛra yen yɔrɔ la walasa ninnu bɛɛ lajɛlen bɛ se ka lama cogo min na o tɛmɛnen kɔfɛ min ye bayangara yɛrɛ n b'a fana a guvɛrnɛra ye i n'a fɔ o jɔra depuis waati janw na an bɛ waati min na n'a fɔ sa baara kuncɛ sera yen yɔrɔ fana ma ka se ka baara caman di ka olu kɛ o dɛmɛdonya caman fana kɛra nin baara in na walasa i n'a fɔ nin baara in bɛ se ka ɲɛ cogo min na an bɛ waati min na sa sɛbɛn fadiriba ka fɔ la ko min ye UNESCO ye ani ka taa se fondation FIA ma olu kɔni bɛ wuli ka jɔ la jamana ɲɛmaaw ka yamaruya don i n'a fɔ ministère de l'artisanat et du tourisme a yira sa k'a fɔ depuis 2025 na o kɔni ye seko ani dongo a bɛna walakata ka ɲɛsin Mali fantan naani bɛɛ lajɛlen la nin kɔni kɛlen kɔni bɛɛ lajɛlen kɔni nisɔndiyara ka sababu kɛ bayangara an bɛ waati min na n'a fɔ sisan nin kɛra ko ye komi n'a kɛ mɛ nisɔndiya ko ye fantan naani bɛɛ lajɛlen fɛ nin ye sɛbɛn in kɔrɔ daba an ye mun bɔ indépendant na bi sɔgɔmada na Flani mi boni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma reflet d'Afrique farafina dungare min ye sɛbɛn bura in ye i k'a dɔn bi ko mun bila boli la nin y'a boli ko 329 min ye Fatumata Jaabi nin y'a ka sɛbɛnni ye a k'i k'a dɔn foroba baara kɛli i ka sɔrɔ k'a la cakɛda dayɛlɛ i ka sɔrɔ k'a la foyi t'a se hadamaden ma ni kɔ sɛbɛ ani galabu o de la isiru service nin y'a santan ye maakun d'a dɔn k'a bɛ bi sɔrɔ k'a bɛ se ka ayiwa wulikajɔba kɛ ka se bi ma nka ni ko b'i sɛbɛ la i k'a dɔn n'i ye ko kɛ cɛsiri ye a bɛ kɛ balankɛɲɛ ye sɛbɛnnikɛla ko a ko isiru service santan min kɔni ye dɔndɔni a tɛ tɔtɔ ko la sabula a ka cakɛda in yɛrɛ a y'a sigi sen kan mars kalo tile 18 san 2016 a donnama in kama Isuru Brahima Isuru i k'a dɔn denmisɛnnin don funangɛnin don a bɛ bɔ bangɔni na min nana ni nin hakilina ye saa dɔ la jiba kule don nana ni ka bangɔni k'a bɛɛ lajɛlen n k'i ɲininka ayiwa k'a bɛɛ lajɛlen nɔrɔkɔ ka jiw k'u sigi yɔrɔ la denmisɛn dɔw nana fara ɲɔgɔn kan a donnama kama min ye Isuru ye a tun bɛ denmisɛn ninnu na u yɛrɛ ye Ala minɛ sa k'a fɔ n'an yɛrɛ ma wuli k'an ka sigida ni ka a ɲɛnamaya ka nɔgɔkisɛ bilenw jɛ ka bɔ an da la o don y'a sɔrɔ a bɛ kalan na sɛbɛnnikɛla k'o kɔni nana k'a ma hakili ɲuman ye sabula i k'a dɔn u ye bangɔni fura u ka sigida in k'a furan k'a jɛya ni ka laban i k'a dɔn soso ni jata kule tun bɛ yɔrɔ minnu na ka taa furaw ɲini k'olu bɛɛ fa o kɛlen i k'a dɔn nana hakilina d'a ma ne ko munna ne yɛrɛ Isuru n bɛna cakɛda sigi sen kan min bɛ se ka nin ɲɔgɔn na wuli ka jɔ kɛ yɔrɔ fura ani yɔrɔ koli ani fɛn ɲɛnamaninw fa'ale o yɔrɔ bɛ a nana i k'a dɔn minɛn kelen minɛn fila kabini furala b'a bolo n'o ye farafinfurala ye ka na tubabu furalan zan ka na laban ka i ɲininka masiw zan dakabana masiw minnu bɛ se ka yɔrɔ jɔsi k'a ban a n'a a k'a ji sari ka yɔrɔ bɛɛ lajɛlen nɔgɔ walima fɛn ɲɛnama minnu bɛ k'a fa ka filɛriw ani jardin kɔnɔnaw k'olu labɛn walima ka jiriw turu ka fa bɛɛ lajɛlen kɛ n k'i ɲininka kɛnɛ mana bonya cogo cogo Isuru service i ka don b'u se kɛ sɛbɛnnikɛla k'u nana baara daminɛ kabini u b'a kɛ sow kɔnɔ ka bɔ ka quartier kɔnɔnaw lajɛ ni ka bɔ i k'a dɔn entreprise baw foroba cakɛda baw i k'a dɔn bɛɛ ninnu bɛɛ lajɛlen i k'a dɔn ani k'a fura ni k'a sɛbɛkɔrɔjɛ dɔɔni kamalen kɔni kabini u maa kelen maa fila an bɛ donni min na ko bi denmisɛnnin caman de b'a bolo baara la minnu bɛ sarata gali a kɛra ale yɛrɛ ma sababu ɲuman ye sabula a y'a yɛrɛ ka cakɛda sigi filanan denmisɛn minnu bɛ n'u tɛ baara la i k'a dɔn a y'o caman da olu bɛ se k'u ka musaka sɔrɔ cogo min na sɛbɛnnikɛla ko min ye covid waati nin kamalennin a ye ɲuman min kɛ jamana kɔnɔ a tɛ se ka fɔ ka s'a dan na sabula dɔgɔtɔrɔso ka taa se kɛnɛ lahulataw ma
a taara ninnu bɛɛ lajɛlen furakɛ i k'a dɔn ka wuli ka jɔ boloda min b'a to mɔgɔw bɛ lafiya a ko a ɲɛ tɛnɛ ye nɔgɔ ye n'a ye nɔgɔ ye yɔrɔ o yɔrɔ i k'a dɔn o ye nɔgɔ o y'o si de bannen min ye Burama Isuru nin denmisɛnnin san dan i k'a dɔn cakɛda in kɔnɔ a barikara ni k'a jiri sɛbɛnnikɛla ko nin kamalen ani foli ka ka taamasiyɛn don jamana denmisɛnw ma n ye nin gala in de kɛ fo n k'o baara kɛ a ko i k'a dɔn ni hakili ka di cakɛda caman de bɛ se ka sigi sen kan min bɛ se ka k'i bolo nafa ye nin kun ye sɛbɛn ye an ye min bɔ reflet d'Afrique kɔnɔ a ka bi bɔli la filani waati n'a ka waati ma se bi ta an b'a bila yan i k'a dɔn mugan sɛgi bɛ kɛ nin kunnafoni kelen kan nɛgɛ ɲɛmɔgɔ ni kelen burapele n'a jɛɲɔgɔnw olu bɛn'o sɔn da farikolo ɲɛnajɛ kan min ye dɛnɛ wɛrɛ ye ni Ala sɔnna an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ kɛnɛ in kan sɛbɛnkɔrɔw bɛ bɔ ni ka na olu lakali nka ne ni ayiwa lamɛnbaaw an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ arajo fɔ k'u waleɲuman dɔn Sylvie Vartan ale kun ye ayiwa jataw daminɛ a labanna k'a to Ahmed Jakite bolo fiɲɛ tulukala o kun bɛ Jibson contrôle bolo ka kunnafoni lase Saddam Hussein ani Daba Tunkara wa